Radio Sobu Kanwaro Awni Soma Nage Kanya Esiki Sanganya Kili Mutanangu Shira Anfa Somalena Wati Kilifana Ubanga Somalena Kunafuni Ulasi Wati Okufo Awi Bakuruba Kunafonula Side Brahima Uldo Sidati Sema oluka nyama bawe abonani na kunu wosomada nege kanya woro an nege kanya wolonfla woni ni wonche Mohamed Agamani ale société civile o nyamaye ay kuna fondike kunu wo société civile kan me no kala hakilna nyamaye kanya société civile anyama woluma Colonel Ablaye Maiga ale parti politique wele kunu ani mama daka nga do kalafliko la yu wele akilandila obetali ke seni kola gekulu mena si kalafili la beni kama mbala dona kafo wala jere kala kunu o Colonel Ablaye Maiga kumbe anyima yala Burkina Faso Yasen Kafando Kona so faba jonjombe Thomas Sankara la 1987 ko Yasen Kafando ayira kafale naka jekulu uli baraba ndike ka Thomas Sankara obone anina nunde anga somale na dungwalu bakuru bawi bibena lasi awma fana balma Karim Sibefe o satkela ambe do dungala kambe ni sababaye Maliki Warawla Sidi Brahima Uldo Sidati ni ale sema o nyamaye tegno black crack gapemna Algérie ka fe 2015 ale kumbe joro bala akola krengran yala muli marfata malika ma wati temenola uluka jekulu o nyamaya kun kal palembe mamina o de Sidi Brahima Uldo Sidati o ya gen kjala san temenola hakilna digina Mohamed Al-Hussein ale prokotera samina na kumbe kasola kasanga Claude Verlan en Justin Dupont oluka falima ko watikele na pana Sidi Brahima Uldo Sidati oye abonkela kaji kunu talata sa somadala afora fochumna tmamina na ayaka severke wele ni o jamu ye Keita ye kako Keita makoka o miganchen beto kaka muli la beniga ko kana ambe ala dona ka fo o ma ko fo le nale sani son che muli la mal patri flanana nika abon kela abon yoro ya se ba korosuma kadaka ya abon yoro la yoro mi ni uba don choka fo ateksi yoro mina mamina no kera ale aso atunye Keita wele yoro bela gele na Keita wele tun ko Keita kana kondo te ko ale satodu sani Keita kana waso aka mobili mimeto ka alaje o fana o se ko jogina yali anabolo atna bolango ni ma tike ala foro ko donga o yo flabo ksela bala dona ka fo Sidi Brahima Uldo Sidati nkera abonetu wa nina kunungo sokomada yali ni coupe table management dala bi ambe watim na comme ça yali janfalu mi yere bora atongo yoro lawa walma janfalu yere ni ayre dandola ko de nana taga nyesi amatanwa walma ni ko beli halamina ambala dona ka fo Sidi Brahima Uldo Sidati okoni ya bonanina adingeni ya ta kun somadala katana ye America ka clinic be na ko clinic Golden Light otara di ola yene ala ka kalfam nala o amala dona ka fo ni mbara mi kelen pe ni mal gouvernement ya jaga fo o bena sege du sugu bela jelenge ka tega dan ni ma ko folo nunka afin ni o Sidi Ibrahima Sidati akasa ya konsewa ko galera ko sabe
ka da ka bɛ jɛkulu min ɲɛfɛ a bɔnɔni ni n'a kabakoya bɛ maa caman na yali nin bɛna kɛ fiɲɛ ye sigikafɔ min kɛra alizerikaw fɛ yen wa walima kun jumɛn na ni nin ma kofɔlen o y'a bɔnna ni na tan o siratigɛ la an b'a ladɔnniya ka fɔ siga kelen bɛ yɔrɔ caman ma o de la maaw hakili jiginna la Alassane Aluseni san 2018 tuma min na ni kɛp tun b'ale nɔfɛ a waati la fana b'a ladɔnniya ka fɔ nin ma kofɔlen Ibrahim Sidati o y'a bɔ kisɛ la o don o y'a jɛ siɲɛ in na kɔni a ma jɛn fiyewu nka n'i ye nin waati kelen jateminɛ tuma min na ni wulikajɔ bɛ sen na ni Claude Verlon ani Jocelyn Dupont n'olu ka kuma nana juguya kuma min an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a siɲɛ filanan de filɛ nin a filanan kɔni a ma kisi o Mali parti kɔni na o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kununko sɔgɔmada sangafɔlaw taara ka taa fan bɛɛ lajɛlen na ne ka nin ma kofɔlen a tun bɛ jɔyɔrɔba de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kunkanko kan walasa mankan in bɛ se ka ban cogo min na Mali ani malidenw minnu bɛ kɔrɔnfɛla la wolo ni ɲɔgɔn cɛ. Colonel Ablaye Maïga, ministre de l'administration territoriale, ale fana ye lajɛrɛ kɛ kununko ni parti politiques ye a fɔra a bɛ ka tile fila bɔ ko kɛlen bɛ ka don dɔw boloda ni kalafili kan ka kɛ don minnu na o kalafili dun tɛ kɛ fiyewu fɔnɛ a nana laban min ma o ye ka jɛkulu dɔw sigi sen kan o jɛkulu sigi sen kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o de kɛra sababu ye kununko colonel Ablaye Maïga a ye parti politique ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen wele Musomananci tun bɛ yen Magan Fili Sisoko tun bɛ yen nɔ fɛn min don ali sila ka fara maa caman kan o bɛɛ lajɛlen tun bɛ parti politique tɛgɛ la kununko nin yɛrɛ kofɔlen in na o da sera ma k'a fɔ ni a ma ɲa k'a fɔ région dira yɔrɔ dɔw ma a bɛ wajibiya ka cercle di yɔrɔ dɔw ma ka tila ka wajibiya fana ka arrondissement walima sous-préfecture k'o di yɔrɔ dɔw ma o ko min bɛ sen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ siratigɛ la colonel Ablaye Maïga a ye a jira k'a fɔ lajɛrɛ kunbɛn de filɛ nin ye u k'u hakili jagabɔ walasa baara tɔ ye min ye walasa kalafili bɛ se ka bila ka da ka waati min dira furancɛ fanga in ma ko banda y'a fɔ k'a fɔ de ko seconde kelen bɛ yɛlɛ kan ko kɔni kuma t'a la o siratigɛ la fɛɛrɛ min bolodalen bɛ nin waati in na o y'a ye k'a fɔ ka jɛkulu labɛn ani ka kunnafoni di kɛ bɛn kɛra yɔrɔ minnu na n'olu bɛ kɛ arrondissement préfecture sous-préfecture ye ani cercle ye ko ka olu fɛɛrɛ o boloda o lajɛrɛ kɛra kununko colonel Ablaye Maïga ministre de l'administration territoriale du Mali parti politique ko gɛlɛya b'u kan bi kosɛbɛ Mali la parti o parti n'a a jala k'a fɔ parti ba don gɛlɛya min b'u kan bi k'a barika ka bon kosɛbɛ k'a daminɛ ADEMA la ka na URD la ka na RPM na gɛlɛya min b'u kan bi ko a gɛlɛya barika ka bon kosɛbɛ a nana ye nin parti belebele fɛn fɛn bɛ yen ɲɛmaa minnu bɛ a kɔnɔna na caman tɛ fɛ ka sɔn dɔ ye bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka kɛ candidat ye a kɛra sababu ye yɛrɛ ko n'a y'a sɔrɔ Mali parti politique ni 219 don siɲɛ in na k'a bɛ sɔn ka caya ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ka d'a kan minnu filɛ ka kofɔ nin ye o bɛɛ lajɛlen n'u ka nafolo bɛ ɲɔgɔn na wa o labɛnnen don fana ka kɛ candidat ye walima k'u ka jɛkulu kɔni sigi olu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ ɲɛmaa min ye o jɛkulu kofɔli kɔnɔna na o siratigɛ la misali la ni RPM jateminɛ caman warala ka bɔ RPM na olu ka lajɛrɛ bilama ka gɛlɛn ADEMA ta ye min ye o ɲɛmaa ka ca bɛɛ lajɛlen hakili b'a yɛrɛ la walasa o bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye cogo min na ka sanga kalafili nata in n'a ma o de kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi gɛlɛya min ni a bɛna kɛ sababu ye ni kunnamaja kɛ dɔw bɛna bɔ parti la ka taa u ka parti créer walima ka taa don parti dɔ la min n'o o na se ka o kanbɔ o yɔrɔ kofɔlenw la a nana ye k'a fɔ société civile ɲɛmaa caman bɛ yen olu ma société civile ko faamu a fɔra ko société civile a baarakɛla si man ka don politique la a baarakɛla si man ka ko kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka ni gɛlɛya ye dugu kɔnɔna na Mohamed Agamani ale de ye nin kunnafoni di kunu a y'a jira k'a fɔ société civile a bɛ ka bayɛlɛma cogo min na hali n'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na ɲɛmaayaso la baasi tɛ ka bɔ o la ko nka ko bɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka bɔ sigidaw la ko olu tɛ kunnafoni ɲuman ye ka ɲɛsin société civile ma
société civile a dabɔla fɛn min kama ala k'an kisi k'an tanga ni gɛlɛya fɛn fɛn nana dugu kɔnɔna na o kana kɛ kiri kɛbaa ye o ka fɛɛrɛ kɛ ka na ni basigi ye dugu kɔnɔnaw la ko o de ɲinina société civile maaw fɛ nka a nana ye k'a fɔ société civile o bɛ k'i da don kow la ko minnu n'o t'u ka sira ye misalila faamaw ka baaraw ani n'a y'a sɔrɔ mankan bɛ maa ni maa cɛ ka k'o kiritigɛbaga ye Mohamed Agamani y'a jira k'a fɔ olu ye kow ye i laban n'i ma kunnaja i n'i ka société civile ɲɛmaaya i laban bɛ taa jɔ kɛnɛ ka don dɔ kɛnɛ min ni e yɛrɛ kɔni tɛ se ka faamu sɔrɔ a la o la ko yɛrɛ tiɲɛbagaba dɔ filɛ nin ye maaw kan ka ta société civile la minnu hakili sigilen don minnu yɛrɛ falen don kow la walasa basigi bɛ se ka na cogo min na sigidaw la ko nka n'a nana kɛ maa ye maa minnu n'olu ni dalen bɛ u yɛrɛ kun walima ka taa fan dɔ fɛ a laban ye min ye ale ye welewele di ale ka association société civile bɛɛ lajɛlen ni ta don ale ta ye min ye bi ko a ye o laseli kɛ a bɛna walankata ka tila ka kangarimada kɛ a ka tɔnbolomaw ye o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ société civile la ale ka tɔn tɔgɔ la ko a tɛ jɛn n'a ye wa ko a ti a ko bila dagagirinda la n'ale kɔni sigara min ma k'a fɔ ko o de bɛ ka don nin waleya ninnu na o y'a sɔrɔ e nana sigidalamaw u ka bɛn sigidalamaw u ka yɛrɛ sɔrɔ ko ale bɛ sen bɔ a la ale t'o bila dagagirinda la ka d'a kan gafe min bɛ olu bolo o gafe bɛ se ka k'o kumana a kan kosɛbɛ Burkina Faso Yasɛn Kafando hali n'a sɔrɔ Gilbert Dingere y'a ko labɛn mais a nana ye k'a fɔ maa min yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min a jateminɛlen don k'a fɔ min yɛrɛ ye Thomas Sankara bɔnnanin na o kɛra Yasɛn Kafando ye o la olu ni ɲɔgɔn na o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan maa tan ani naani olu de faralen filɛ ɲɔgɔn kan kiri mako b'o la bi justice la hali n'a y'a sɔrɔ Blaise Compaoré a bɛ Côte d'Ivoire jamana kan nationalité fila kɔni b'a bolo ko nka o t'a bali fɛn min n'o ye weleli min n'a ye jamana ɲɛmaaya kɛ Burkina Faso a bɛna kɛ togo o togo mandat international ko de o bɛna bila ka taa nin ma kofɔlen nɔfɛ Blaise Compaoré ko kɛra kɛcogo min na a kɛra a sera sa ka dɔ fɔ a la san 33 an bɛ taa san 30 a n'a san naani ma gɛn na walasa tiɲɛ ka fɔ hali n'a tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ma fɔ nin n'a ɲɔgɔnna koba n'a fɔra ko bɛ jamana kɔnɔ fɛn tɛ ka fɔ o la a laban ko dɔ wɛrɛ bɛ na don dɔ kuma tɛ se ka kɛ min na min yɛrɛ ka gɛlɛn ka tɛmɛ nin bɛɛ kan o satikɛla ma ladɔnniya k'a fɔ Yasɛn Kafando Gilbert Dingere ka fara Blaise Compaoré ka ko sɔrɔdasiw ka kiribolo min bɛ Burkina Faso o mako b'u la k'u ɲininka o darakaw la ka d'a kan ko jalakili y'u sɔrɔ ka sanga Thomas Sankara ale ka bɔnɛni ma nin na kɔrɔbarikaw fɛ Michel Aliomari Dominique de Villepin olu de tun ye maa welelen kunu u bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ ko in kɔrɔ jɔnni ye mugu ci Buwake jɔnni ye avion boli ka na Buwake ɲininkali tun min bɛ nin waati in na o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ minnu ye avion ta n'u tun minɛna la Biélorussie olu minɛna Togo jɔnni ko k'u bila ne y'a ye o bilara walima ne y'a ye o taara o nana de jɔnni y'u wele ka na o kumaw ɲininkali kɛra Michel Aliomari ale ni Dominique de Villepin na kunu o bɛɛ lajɛlen cɛ k'a b'a kɔrɔ de Villepin kɔni ye min jira k'ale tun bɛ min fɔ fɔlɔ o y'a ye k'a fɔ ale bɛ yafama deli kɛ minnu ni o somantanyana nin ko in na ka d'a kan ko a kɛra kɛtuma min na o y'a sɔrɔ yɛlɛma kɔni tun ma kɛ ten cogo la a kɛra fagali da ye ka d'a kan ko maa 9 sɔgɔmada kelen Dominique de Villepin ko ale b'o yafama deli kɛ bɛɛ fɛ a mana bɔ da o da fɛ wa ko mɔgɔ tɛ se k'a fɔ fana k'a fɔ i sen tɛ nin na hali n'a sɔrɔ i yɛrɛ fɛ i sen t'a la ka d'a kan n'a ye sɔrɔ ɲɛmaaya la a ko dun a bɛ ɲɛmaaw de bolo o y'a sɔrɔ Jacques Chirac ale bɛ jamana ɲɛmaaya la ko olu tɛ se k'i sen bɔ a la cogo si la ko in bɛ min cogo min na ko min kɔni bɛ ale fɛ bi o ye k'a fɔ de ko ale de ye maa ci walima ale de y'a kalama k'a fɔ avion bolila ninnu tun minɛna k'ale tɛ a si kalama o siratigɛ la minnu n'o somantanyana n'a b'a fɔ ko la victime olu ka avocat y'a jira k'a fɔ ninnu tɛ fɛ ka tiɲɛ fɔ ko in na wa ko a faamuyara a kɔrɔtɔ ye min ye ko a ɲɛ bɛ olu kɔnɔ wa ko an bɛ waati min na komi sisan u bɛna fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kiiritigɛ bulon a bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna na cogo min na k'a kɛ tiɲɛ yɛrɛ ye ko o bɛna o waleya
an bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na ne bɛ aw fo ka aw waliɲuman dɔn k'a fɔ aw ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma bi su in na nɛgɛ kanɲɛ 20 waati sunkalo la an bɛ segin an ka kununko cila kan samiya donnen don a bɛ se ka kɛ suntigɛ waati la san bɛ na walima kuran bɛ tigɛ ɲininkali kɛla an bolo k'an ka ɲɛmaaw ɲininka misali la Elhaji Malimu Kuyate an ye ɲininkali k'a la a y'a jira k'a fɔ kunnafoni min bɛ yen o y'a ye k'a fɔ sun bɛ tigɛ don o don yɛlɛma bɛ don a la waati n'a nataw la n'o dun fana sera an bɛ n'o kɛ kunnafoni wɛrɛ ye k'o lase aw ma nka n'a nana kɛ sisan k'a fɔ kuran tigɛra walima san nana wa ko sun bɛ tigɛ sanni ka yɛlɛma don a la nɛgɛ kanɲɛ 18 o tɛmɛnen ni sanga 40 ye ko sun bɛ tigɛ 18h40 o faamuyali ko ɲumanw ɲininen don aw fɛ a fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye radio sow bolo ni kuran tigɛra walima ni san nana i b'a ye da dɔw b'an ɲininka ko yali suntigɛ ye heure jumɛn ye o la sanni ka yɛlɛma don a la nɛgɛ kanɲɛ 18 18h40 o bɛ suntigɛ ko fɔ an ka sigida la yan aw k'an bɛn ni Ala sɔnna hakɛto b'a la Sala Mamadu